عين المعروف والأقوال الصراط وتم الإسلام اللهم صل وسلم على سيدنا سيدنا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم على رحمة ربانية والياقوت المتعقبة لعائقة المرة الكون والمعان ويقول الدولة في صحيح رباني البين الصيب والأرباب والياقوت لكل متعقب الأرباب والأوان ونور الكرام الذي
alhamdulillahi hamdan kaseera me ala ko ala baraka da wala ya mamu be kala je ala paju sa ba mu sama ko ani mamu ma jira ka wasi fay ga nyoma fa sa ma ni ala fe amaka min ala fe ala ka ono ya yi ala ko kala kala mu sa ba ko an fa ana karambo ana nye doro no e alhaji sheikh amaru sibi bango amaru shuga ani malam ya ka mu la fa da fa ma amani ala fe ala ka hinana ani sama shu bela jele ale min ye nin sinsin ka bila kɔfɛ wala sa a kɔ ka se ka barikali ni tɔgɔma sanuma ninnu n'o ye ala tɔgɔ sanumaw ye ani ala kɛra ninnu sa ka tɔgɔ sanumaw ye o tuma an bɛ ala fo ka ala barikada an fa ye k'a barikada ka tila ka dugawu k'a ye o kɔ tɛmɛnen kɔfɛ an balima dɔw bɛ yen nɔ bɔlɔlɔ sanfɛ u bɛ ka ɲininkaliw kɛ ko an bɛ ka ala wele fini jɛman sanfɛ o tumana fɛ ko an tɛ se ka ala wele k'a sɔrɔ a ma kɛ ni fini jɛman sanfɛla ye wa munna an bɛ ka ala wele ka fini jɛman da ni ɲɔgɔn cɛ ka ala wele a o tumana fɛ an karamɔgɔ bɛ yan ni o ye musa siribe banubɔ musa shuga ani malikiya tana minnu la farala sabali ma ale bɛna da kuma in na ni ala sɔnna ma ka a walawala o tumana fɛ fini jɛman nafa jumɛn de b'a la hakilina jumɛn de y'a to n'an bɛ ka fini jɛman da ka ala wele a kan o tuma banubɔ musa ni ala sɔnna ma a bɛna i da don o la nafa min bɛ a la ani bonya ni karama min bɛ a la an kɔrɔkɛ ani an karamɔgɔ n'o ye ibrahima siribe banubɔ ma o fana an b'a fɔ ale kɛnɛ kan ka se o dɔgɔnin bɛɛ lajɛlen ma ni ala sɔnna ala ka hɛrɛ k'an ni ala k'o barika ala k'o ala kɛra bonya kosɔn sɔli ala musa musa siribe an b'a fɔ faliya tafaddal mashkura mu'azzaza أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله على العفو ما جرى العفو أن يبارك فيك على عليه وهم كرا سيسا زابيا كنا أمان العفو على بلاد الدنيا على كهنا على كهنا على سلام الموت على كوكي على كهنا كما صلى على رسول أمين أبدا Mama segera membuat sisan kanda je kami dulu kami nak perasaan lebaran. Abang Allah berhamna kami bola Allah kabela jelaskan. Allah berkata Allah kama sallallahu alaihi wasallam. Ini jadi mana mereka kafir pilih jemaah min pilih pilih. Ko beri mereka nak kafir. Yala Allah boleh disegakkan pilih jemaah itu. Alhamdulillah. Allah boleh disegakkan kafir pilih jemaah itu. Mais an bɛ segin kɔfɛ dɔɔnin ala kira kun ye balili kɛ kaburu la zuwa la mais kɔfɛ a nana maaw yamaruya ka da mun ma a ko kuntum na'aytukum an ziyadatil qadar fazuruha li'annaha tuzakkirukum bil akhirah an yɛrɛ bɛ ala ta'ala wele an bɛ zikiriw kɛ fili jama in kunna a nafa dɔ ye o yɔrɔ de ye ala kira ko ne tun ye balili kɛ k'a fɔ kaburu ya zuwa a y'a to yen a ko nka fazuruha a ko a y'a ya zuwa لأنها تذكركم بالآخرة. كم يسوعني أبي بن هذا من أبي تجلا رجل لا. في الجامعة من فلنا فزمان بروسيسا. نبي ما هو أبي تجلا جدنا. إكرا تنتجي من لبا في الجامعة. إكرا كرام أباي من لبا في الجامعة. إكرا ورتجي من لبا في الجامعة. يوم يركرا فانتا يفوق في المدرسة بلا من لبا في الجامعة. كما أبي الله يقول لنا في الجامعة بين أن فلا تقول لأنها تسكرنا بالآخرة بفلا بأو هذه الجيء الله سبحانه وتعالى أبي أو هذه الجيء دولا وانا أبي أو هذه الجيء دولا دوميني أكل لنا بلا تكاسر موقف نيجا تعمل هذا الجيء واو نيجي في الجامعة أبي هذه الجيء دولا بربنا هذا مدين إكرا ما سبوا إنه فرموا بتجلى الجيء بلا هذا مدينا ولا يمكنني كما بعد على فما على فمن ما على قدام على كلا فما أنا منو جي على بهرة على بنا بهرة على كلا بابو ما دام على كحكي سيد دام دينه برا على كدينه كفانا ما على قدام على كبسر من موجي على كبتشبا كما صلى على رسول الحمد لله رب العالمين حكيلا أمر ما كفوني أيه فميا ولا ما أمر ممسو أيه فميا سرو akani question na ay question mi poser ka fɔ an bɛ ka ala wele fini jɛma ka yalima ko ala tɛ se ka wele fini jɛma sanfɛla kɔ wa walima ala tɛ se ka wele ka sɔrɔ an ma fini jɛma da wa o tumana fɛ an karamɔgɔ a n'a ɲɛ jɔyɔrɔ n'o ye musa siribe banubɔ musa sugunga ni malibiya tana a bɔra sisan ka walawalali ba kɛ ko nafa min bɛ fini jɛma dali la dɔwɛrɛ tɛ dɛ
maa o maa ko i bɛna laban fɛn min kɔnɔ k'o de ye fini jɛman ye n'o ye kasange o tuma adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ laban kasange kɔnɔna na o tumana fɛ o kasange o de ye jɛman ye o kosɔn an bɛ jɛman in fana d'an ɲɛkɔrɔ o tumana fɛ a bɛ kɛ sababu ye k'an fana hakili jigin Ala subahanahu wa taala la a bɛ kɛ sababu ye k'an sira Ala ɲɛ a bɛ kɛ sababu ye k'an sira don ɲɛ don min ni o bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bani Musa a bɔra k'o fɔ sisan sabula Alakira yɛrɛ de fɔ sallallahu alaihi wa sallam a ko kɛ fɔ ali mɔtu wa rizɔ a ko saya yɛrɛ wasara wajibi fɛn ye o tumana fɛ ni saya wajira wajibi fɛn ye kasange dali adamadenw ɲɛkɔrɔ fana o wasara wajibi fɛn ye o bɛ tasi ani miiri fana o b'o kun bɔ o tumana fɛ bani Musa sugonga ani malabiya tana an b'i fo k'i marakaba n'Ala sɔnna question jaabi a ɲɛna kojugu Ala k'an dɛmɛ hali bi an b'a ɲini Ala fɛ dɔnniw hali bi Ala ka u jidi hali bi Ala ka laɲiniw sabati an b'a ɲini Ala fɛ an kanubaw ani maa o maa n'o bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛ an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala k'an n'u dɛmɛ maa minnu abonnelen don an na Bango TV ka taa se kɔrɔ bɛɛ ma Sabulama Media maa o maa ni an bɛ wazifa in kɛ ɲɔgɔn fɛ don o don an b'a ɲini Ala fɛ hami gulolen ni bangelen bɛ an n'u la Ala de b'a dɔn an b'a deli Ala fɛ yarabi Ala k'o kɛ an n'u ye Ala k'o kɛ Ala kɛra bonya kosɔn Ala k'o kɛ Alikuranɛ bonya kosɔn sɔli ala rasulila an kɔrɔkɛba bɛ yan Burama Bango Burama o tuma an b'a fɔ ka maraba ni Ala sɔnna ma f'a ka dugawu belebele o dalen don ne kan o tuma an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an n'aw dɛmɛ Ala ka hɛrɛ